ame kuma o kɛra wala ka sitanɛ bɔ ko in na donc walasa ye bɔli ko fɔlɔ kɛ a y'a jɔ ne yɛrɛ de tun b'a fɔ n'u ye mun k'a jɔ diga bɛ se ka n témoin o la diɲɛ don o don ka Azizi kana mankan kɛ parce que laɲini dɔnnen don sinon neni ko don neni man ɲi mais mɔgɔw ye neni kɛ u bɛ Mali kɔnɔ u bɛ ka sigi u mago t'olu la laɲini dɔnnen don justement an ka mankan kɛ mɔgɔ dɔ ka sa o la a bɛ kɛ kɛlɛ ye bɛɛ b'i ta sɔrɔ opposition b'u ta sɔrɔ Mali bɛ ci ni Mali dun cira jɛkulu Mali kura bɛ wuli est-ce que olu bɛna anw ka ni jɛkulu in accepter wa non u tɛna na accepter donc mankan ma k'a ɲɛna ni Alasa kun taara togo dɔ la mankan kun bɛ voilà donc Alasa agira togo min na il a bien agi et puis o yɛrɛ de kun ka di ne ye wa ne yɛrɛ de kun bɛ ka fɔ alhamdulillah Comment bête fort, comment bête fort. D'accord. Voilà. D'accord, donc. Ouais. Voilà. Parce que jɛnɛ minɛna don min na a déféré ka taga a don a ye Arasa sɔrɔ tribunal la a jɔlen Arasa ɲɛji ka bɔ ka jɛnɛ tatɔ la jɛnɛ yɛrɛ bɔ yan nɔ a b'o dɔn o kɛra o don mɔgɔ caman to kalama ko bɔ la Arasa k'a bɛ taa jɛnɛ lajɛ Banjugu ye Arasa jɛ visite la o tun bɛ fɛ ka na ni mun ye sisan visite min bɛ kɛ carte d'accord mankan yɛrɛ tɛ ne bɛ se ka don ne mago t'a la ne dɔnnen tɛ Mali kɔnɔ ne mago t'a la ne bɛ se ka don ka taa mɔgɔ taara jɛnɛ lajɛ a pili para mɔgɔ fɔlɔ olu ye carte sɔrɔ mais Arasa jala parce que problème tɛ jɛnɛ o jɛnɛ b'o wɔɔrɔ min fɔ problème tɛ jɛnɛ ye fɛn bɛɛ kun ye Arasa de ye ka Arasa minɛ n'i ye jɛnɛ minɛ ou n'i ye Dani minɛ i bɛ se ka Arasa la sɔrɔ cogo dɔ la mais problème kun ye mun ye minnu ye wari sara ka 2000 sara ka di gardiw ma u ka don ni Arasa y'o kɛ aw bɛ jigin Arasa la wa merci Dani Jara Safari Arasa n'o man kan Arasa n'o 2000 sarali man kan u ka t'i jɔ ka négocier k'a bɛ taa jɛnɛ lajɛ ni Arasa kun yera jɛnɛ lajɛ wɔɔrɔ la kaso kɔnɔna la c'était autre chose o kun y'a dama wɛrɛ de n'a ma taa sariya sira kan o fana ye ko wɛrɛ de ye Banjugu bolo mun y'a don yen nɔ donc o ko an t'o ɲini ka se Wɔrɔjan an b'o to yen donc an bɛ lutter n'an tɛ fara ɲɔgɔn na mun ye o yɔrɔ ye ne minɛna vendredi min na permis dira ne ka famille dɔrɔn de ma ni jamu tɛ sogodogo yɛrɛ a tɛ di ma a ye kuma mɛn n balimaw donc Alasa il pouvait même pas jɛnɛ minɛna fɔlɔ u jɛnɛ minɛna ne mɔgɔw ci ka taga yan'u ka jɛnɛ la sɔrɔ ka don a tigi n b'a tɔgɔ fɔ yan nɔ n tɔgɔ ko Mariama ni jɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn ye waati caman komi jɛnɛ b'a mago t'a tɔ la bi i m'a fɔ ma n y'a ci ka taga donna cogo cogo a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ fo ka taa ɲɛda jɛnɛ kan mais a taara ko wayi ko a mun ye jɛnɛ ye u kun bɛ ɲininka de k'i mun ye jɛnɛ ye n'i ka famille tɛ jɛnɛ i don tɔ tɛ Dani i ka nin yɔrɔ nin na i ka kuma latigɛ de jɛnɛ yɛrɛ bɔlen a dɔw yɛrɛ jɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka o sariya a yɛrɛ ye ne wele ani Mariam tɔgɔ yɛrɛ donc nin ko tɔ minnu donna ta karisa y'a ka taa kaso la an mago t'o la jɛnɛ tɛmɛn'o kan fɛn min kɛra tan donc an bɛ jɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn aw minnu bɛ yen minnu y'a kɛlɛ kɛ muso minnu bɛ yan muso minnu bɛ Amérique ani o y'a kɛlɛ kɛ a Sumaworo Bagayogo Fatou Zahra ninnu ani muso ninnu an y'a kɛlɛ kɛ jɛnɛ kɔfɛ an ma se ka ɲɔgɔn kɔ minɛ hali n'an découragé a bɛ na mais jugulamɔgɔ minnu bɛ Faransi yan ne Dani de y'a f'u ɲɛna minnu bɛ Faransi yan Amérique côté dɛ mais Faransi musow minnu tɛ jɛnɛ fɛ fo k'aw sa u fara k'u jɛnɛ Dani bɛ Kaita.